اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة ودود كشف الظلمات محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم sol ko kira kan ne sol tremane ni mo be sujud mo ba bi troptik join du ne kutinan be benen de mi ga troptik kan le berceau du savoir savant international del monde entier ka su kal liberté ni san ma mi me du golo sa fe ni ala e farkulu ndu ni be barjok la ala bu rom na ala ka bla rom ne matida ala o ki kan nabi yo ni ka kira ni ka wali ni ka kutubu bonye no barka ko ala ni be dibila ba dibila ka bla yele ne ya bla yele ne ka bla rom mi kurkuti jo fiu 24 sur 24 kuma kan ti o de abu lalabi abu gausu kallu berti le berceau du savoir l'incarnation de mon père lalabi le trône de la géographie l'intronisation de la géographie unique mais ya fa ni ga jamana ira ko dona ba fe ne abu lalabi ka kuma kun ta ko doy mais fa lalabi kalamina théorique des pratiques là et je suis prêt à partager cette connaissance réelle et universelle à tout et à tout le monde min karam fe min makan fe bere be abulala fe ko nya abulala ko de ifta sura wala do de sura abulala bila min mandi balma ke mbono su ni o don dum na bo bonye la bo bifo don tv e follow no koso kairala ka afrika follow su comme forme pleine don tv sur youtube Ramsès 2 nem merci pour nous avoir reçu inchallah il salue encore une fois tous les abonnés du monde entier oui nous sommes avec le Ramsès 2 Nela Sana voilà le trône de la géomancie inchallah voilà le trône de la géomancie l'homme même qui vit chez lui à Abidjan Nela Sana il n'est pas chez quelqu'un il est chez lui à Abidjan Allah de Kaï voilà oui Ramsès 2 nam merci pour tout ce que tu fais pour la jeunesse africaine inchallah pour tout ce que tu fais pour la jeunesse ivoirienne Nela Sana tout ce que tu fais aussi pour donner inchallah alors on est reconnaissant de toi Nela Sana aujourd'hui nous venons te voir pour partager encore les connaissances et les failles avec nos abonnés et avec nous aussi. Ok. Aujourd'hui, je voudrais que l'émission soit un peu spéciale sur les animaux. Oui. Que ce soit dans l'eau, dans la forêt. Oui, oui. Qu'est-ce que les animaux peuvent nous apporter? Qu'est-ce que les animaux peuvent changer dans notre vie? Ok. Vraiment, je voudrais que l'émission soit basée dessus. Ok, il fait un rapport animaux du même cas. D'abord, je veux qu'on commence d'abord dans l'eau. Oui. Avec fort, directement pour Kapu, Tilapia. Kapu, capitaine. Bamana kana ba kuma ko sale. Et c'est la salema. C'est ça. Ni ko sale, an ba fa ko dunan fana. Bozo minime an ba faso jamana kan no ba malbai. Un faso kadin koju. Un kadin faso don. Ka jeune sur jeune kada faso don. A bolo be kun jeune na bula. Faso malba kadi. Bozo minuma on fi. O bozo ne ba fo salema ko lona fana. Dil dulan tara o be bol kata salem ne jila kana ala be ngati ka budi dunama ka kolodu duma o la koloti ja bozo den kan bozo den re wolo ma fo doine bozo den re wolo koloti ja kana parce que depuis abe shinga na dabora abe daboni salem kolodi muna aba mbala ka nafa ne ba fleni musokɔrɔba dalen filɛ so kɔnɔ denmuso tan joli filɛ a bolo ko kunnafɛn de b'a la kanu cɛ ɲuman t'u bolo surtout furu kɛ dɔ yɛrɛ ka furu donna kalo 3 ka furu sara dɔ yɛrɛ bɛ yen o tora kɔɲɔso la ka furu ko banna pewu parce que cɛ ko curiosité b'a la mais n'a ye cɛ sɔrɔ a kanu tɛna dusukun na cɛ bɛ goya ye o kunnafɛnw bɛ yen n'a donna muso la 6e sens la cɛ bɛɛ bɛ koja ye mais n'a ni cɛ min ye kafoɲɔgɔnya kɛ o cɛ in bi goya dusu a bɛ kɛ n'a fɔ ko cɛ in ye tasuma ta ka bila a farikolo la i b'a fɔ a ye ko k'a ka salen kolo ɲini k'a susu k'a da tile la n'a jara a bɛ to k'a mugu kɛ o tasuma la k'a wusu a la n balimamuso tɛ nin wusu siɲɛ 7 fiyewu fo 6e sens min inversé don a la n'o de bɛ cɛw goya ye n'o de bɛ ale ka ko kɛ a curiosité n'i y'a muso ye dɔrɔn i b'a fɔ ko n bɛ si a nɔfɛ n'i y'a ta dɔrɔn en même temps a ka kanu bɛ kunkolo la o bɛ bin o bɛ désactiver salen kolo de bɛ se k'o bɔ ten o salen kelen n'i bɛ fɛ ka bɔ cɛw kɔfɛ ka bila cɛw ɲɛfɛ miliyɔn ani miliyari sɔrɔ la cɛ jama ni muso jama sɔrɔ la salen de b'a kɛ ni turabu garisigɛso de ye adama
adama ye o ne tɔrɔbutigi de adama ye tɔrɔbuden min na ci kelen fila wɛrɛ fila adama ye kuru wolonwula ye dali bɛ tɔrɔbu so filanan na i bɛ adama sɛbɛn 1,200 i b'a nasigi ka salen tobi n'i y'a nasigi ka salen tobi n'i y'a dun diɲɛ garisɛgɛ n'a nafolo sɔrɔli la cɛjama ni musojama sɔrɔli la o tɛ yɛlɛma kɛ bo ye kɔnɔbara la fiyewu magasintigi butigitigi commerçant ba in n'i ye nin kɛ i b'o sanga ni dawula sɔrɔ cɛw bɛ k'i fɛ musow bɛ k'i fɛ cɛw bɛ fogo i bolo fɛn kan musow bɛ fogo i bolo fɛn kan k'a san ka ban pewu. Naam. Pardon, pour bien préciser pour mes abonnés, mes abonnés sont assez signalés fort. Ok. Il va tobi a tɛ mélanger ni fɛn foyi ye. Non, i bɛ se ka condiment bɛɛ k'a la n'i ye condiment bɛɛ k'a la n'o ye nafɛnw ye n'i ye nafɛn k'a la tuma min na i bɛ sɔrɔ ka adama tɔrɔbuden adama min bɛ ci kelen fila wɛrɛ fila i bɛ adama sɛ 1,200 1,200 o nasi in k'o kɛ ka salen tobi i b'a dun o kolo min n'i b'o fili i b'o kolo in fana ja tile kɔrɔ i bɛ kalo su ni kalo jɛra kalo jɛ kɔnɔna na walima kalo dibiw la dolo dɔw de bɛ to ka tigɛ ni dolo tigɛra o y'a sɔrɔ salen kolo mugu b'i bolo ni dolo tigɛra a bɛ bɔ san ka taa s'a binni ma i b'a mugu dɔ ta dɔrɔn k'i da k'i daji kunna n'i daji kunna n'i ye fɛn min fɔ ala ye k'a ko k'i ala tɛ sɔn k'i ni bɔ fiyewu hali n'i ko ko ala k'i kɛ jamana masakɛ ye hali n'a kalan t'i la ala bɛna n'a sababu ye hali n'i ko ko ala ka dɔ fara i si kan ala bɛ dɔ fara i si kan o yɔrɔ bɛɛ salen kolo la k'a susu k'a mugu bɔ k'a tɛntɛn ko ɲuman kɛ ni dolo tigɛra sanni ka minɛ ka tunu i b'a mugu ta dɔrɔn ka k'i da n'i y'a k'i da n'i ko ala n'o y'a sɔrɔ i bɛ san 50 n'i ko k'a ka san 100 fara i si kan i bɛ san 100 ni san 50 sɔrɔ a diya fara goya kan a hɛrɛ fara tɔɔrɔ kan ala b'o capter dɔrɔn k'a noter a ka mɛlɛkɛw b'a noter yɔrɔ bɛɛ o salen kelen salen jɛgɛ farama de fara min b'a sanfɛ ni mɔgɔ kolo kari la n'i ye salen fara cɛ i b'a kɛ kolo kari kan voilà i b'o caman de cɛ k'o k'a kan k'a meleke n'i dara n'i sira n'a ye ni dugu jɛra i bɛ fɛn in foni ka bɔ a la i bɛ salen fara in ɲini ka dɛsɛ o y'a sɔrɔ a donna bu fɛ o y'a sɔrɔ da t'a la a bɛ don ka da kolo dilan ka kolo tugu n'a ye n'i y'a caman cɛ ka k'a la k'a bali k'i da n'a ye ni dugu jɛra i b'a ɲini ka dɛsɛ o y'a sɔrɔ a tagamana ka taa da kolo kan o kolo kelen bɛ tugu o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ tɛ kolotugu mansaw tɛ ne ala sɔnna n'an bɛ taa misi. Les abonnés, vous avez entendu ça. Avec un président mais secret le bien. Donc, ne restez pas là à regarder sur moi. Aimez, partagez, commentez. Envoyez-nous les commentaires sur moi. Donc, c'est des likes en forme pour aujourd'hui. Un, deux, deux. Non. On va avancer. Inch'Allah. Pour saler. On va aller toujours dans l'eau. Oui. Voilà. Mais on va aller avec un animal qui est toujours dans l'eau, mais il sort souvent. Oui. Vous pouvez sira consommer. Sira? Tortue. Ah, sira kɔgɔma. Majorité b'a dɔn sira kɔgɔma la jama caman ba jama fanba olu b'a dɔn sira kɔgɔma la mais bɛɛ b'a dɔn tortue la mais tɔgɔ gɛrɛ b'a la o ye sigida ko ye o mɔgɔw man ca mais n'i ye mɔgɔ sigi 100 o 100 mɔgɔ 80 b'a dɔn ko sira kɔgɔma o sira kɔgɔma in n'i y'a ɲɛnɛma sɔrɔ ni siri jugu b'i kan dabari jugu b'i kan i ye fura bɛɛ k'o ka dɛsɛ a man ɲɛ i bɛ sira kɔgɔma ɲɛnɛma ta k'a bila buguri la n'a bɛ ka tagama a tagama nɔ ye i b'o bɔgɔ dɔ de cɛ n'i y'o bɔgɔ dɔ cɛ i b'o k'i koliji la n'i ko ala hali ni jinɛ min tɛ yen ni jinɛ y'i sigi k'i tɛgɛ fɛn o jinɛ sigi in bɛ tigɛ surtout min bɛ fɔɲɛ sama ka bila buna hadamaden o ka siri bɛ tigɛ ka bila pewu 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 i bɛ dayɛlɛ a tɔgɔma n'o gansan o sira kɔgɔma kelen sira kɔgɔma danfɛn kabakomaba de don sira kɔgɔma n'i y'a kunkolo sɔrɔ i bɛ fɛn fɛn n'i y'o bila a da kɔnɔ k'a to k'a bila i kun i b'o fɛn sɔrɔ terikɛ hali n'i bɛ muso fɛ n'i y'a farilafani sɔrɔ k'a don sira kɔgɔma da kɔnɔ a o muso kelen o bɛ nin nɔ dɛ sira kɔgɔma surtout wari n'i wari don a da kɔnɔ a diya fara goya ka t'i da kungo kɔnɔ ka n'i ka da sɔrɔ bilen na t'i da kungo kɔnɔ jama tɛ yɔrɔ min na ala bɛ nin ci ma ka tɛ sɔn fɔ kungo kɔnɔna na o sira kɔgɔma kelen ni mɔgɔw y'i dabari fɛn na k'i envoûter ka fura k'i kɔnɔ yɔrɔ fura ɲuman bɛ yen a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ fura jugu bɛ yen a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ a fila qualité o qualité n'i bɛ fɛ a ka tiɲɛ i
i bɛ sɔrɔ kɔgɔma kunkolo jalan ɲini k'a susu k'a mugu bɔ n'i y'a dun ni kɛnkɔnɔ b'i kɔnɔ ɲuman ni juguman na a bɛ bɔ n'a ma bɔ sanfɛ da fɛ a bɛ bɔ duguma da fila fɛ yɛlɛma cogo foyi t'a la kɛnkɔnɔ juguman n'a ɲuman n'a ser'i kɔnɔ a m'i faga fiyewu i sera ka tile kelen balo n'a ye i da i ka taa sugu la dɔrɔn ka taa sɔrɔ kɔgɔma kunkolo san i ka n'a susu i ka mugu dɔ k'i da kɔnɔ ka ji min a n'a ala sɔnna a ka kan fiyɛli tɛmɛ ka jigin dɔrɔn ala ye bɛ sɔn fɛn juguman b'i kɔnɔna na bɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen fɛn bɛ tagama olu kɔnɔna na kuba tu sens très bien o fɛn dɔ bɛ kasi a kɔnɔ dɔw bɛ yen turu bɛ kasi olu kɔnɔ dɔw bɛ yen sɛ yɛrɛ bɛ kasi olu kɔnɔ dabari de b'a kɛ n'i ye sɔrɔ kɔgɔma kunkolo susu k'a mugu min o fɛn min n'a i dabarila k'a bila i kɔnɔ a bɛ bɔ dɔw yɛrɛ ye nɛgɛ turu bɔ olu kɔnɔ banakɔtaa fɛ dɔw ye nɛgɛ turu bɔ olu kɔnɔ ɲɛgɛnɛkɛyɔrɔ fɛ cɛla muso la dabarijugu fana bɛ kɛ n'a de o ye sɔrɔ kɔgɔma kelen n'i bɛ fɛ k'i ka ɲɛnamaya sécuriser foyi ka n'i sɔrɔ bonnifɛn na dabarifɛn na n'i y'i ko a la kalo kɔnɔ kalo kelen kɔnɔ ka kalo kelen kɛ don o don i b'a kɛ ka ji soli k'i ko a la gansan i bɛ san 7 kɛ dabarifɛn t'i ta a bɛ kɛ blindé de k'i kɛ kogo ye an ka taa bani n bɛ dan ye a tɔw bɛ yen o jugu ye n bɛ ka jamana in tigi dɛmɛ ka jamana in dilan n tɛ ka jamana in tigi dɛmɛ ka C'est ça. ouais. Naam. Rappelons que Rasson était d'Abidjan. Inch'Allah. Il a largement Abidjan avec d'autres. Carrefour à Kwaba. Inch'Allah. Voilà, il est joignable au 07 97 97 17 85. Si vous arrivez en Doutré, Carrefour à Kwaba, vous l'appelez. Il va vous recevoir. Il est là pour nous aider. En ce lieu, Naam. on va avancer un peu. Inch'Allah. Amla Bodi, Amla Tra Pigeon Camp. Pigeon. Cɛ pigeon tɛ kungo kɔnɔ fɛn o so kɔnɔ fɛn e fɛ n ka mun fɔ pigeon kan. En ce lieu, n'i bɛ se ka fɛn dɔ d'a ma pigeon kan min bɛ se ka an dɛmɛ. N'i bɛ fɛ ka diɲɛ garisigɛ sɔrɔ adama pigeon de bɛ kɛ nafolotigi ye adama pigeon de bɛ kɛ garisigɛtigi ye n'i ye pigeon sɔrɔ ka na di ne abudulabi ma ko n bɛ fɛ ka kɛ cɛ diɲɛ sɔrɔ la hali n'a ti da ka na n bi ka ye mais dɔ de bɛ ka filɛ sisan tata t'ale bolo bilata t'ale bolo hali a tɛ se ka bɔ quartier dɔ la ka taa quartier dɔ la mais a ka d'ale ye fayida ka di a kan n'a ye pigeon sɔrɔ a kɛra pigeon jɛman a kɛra finman o n'importe quelle couleur a kɛra cɛman ou bien musoman pigeon bɛ wuli ni jolo dɔw de a b'o jolo ninnu bɔ k'o fara ɲɔgɔn kan n'o jolo in bɛnna da hakɛ ma a bɛ turabu garisigɛso di adama sɛbɛ o da hakɛ in na a b'o n'a ye jolo in compter a b'a nombre sɛbɛn ka jolo ninnu si k'o mugu kɛ daba la ka adama sɛbɛ o nombre hakɛ la ka nasi tilan fila ka nasi tilan kelen kɛ dumuni na pigeon ka dumuni na a n'a miniji la semaine kelen dafara a bɛ pigeon faga nasi tɔ tilan kelen maralen bɛ a bolo yen a bɛ pigeon in tobi a la a kelen b'a dun n'a y'a dun ala tɛ sɔn a k'a yɛlɛma ka kɛ bonni ɲɛgɛnɛ ye fiyewu f'a bɛ k'a dun diɲɛ garisigɛ ni dawula sɔrɔli min kan fɔ ala k'o dan awɔ pigeon kɔni an ka da mɔgɔw n'a bɛ taa misi ala de ka ɲi n tɛ kira ye n tɛ nabiba ye a ma deli ka ci an fɛ mais ala sɔnna n falala bi a y'a dusukun dayɛlɛ wa n b'a partager niveau bɛɛ la inchallah Moi, mais c'est qu'on va y aller. oui On est toujours avec toi. ni ala sɔnna On s'est dit à Abidjan. Il a Abidjan, venez le voir. Il a Abidjan en d'autres Carrefour à Kwaba. Le numéro est sur la vidéo. Appelez-le, venez le voir. Il a de bonnes choses pour nous. Dans ces deux, naam on va avancer un peu. inchallah On a ta peine. Est-ce que tu peux la peine? awɔ La peine. La peine. ne b'a dɔn ka zonzan tɛ kungo kɔnɔ zonzan tɛ kungo kɔnɔ zonzan n balimamuso filɛ nin a ma furu fɔlɔ mais den camanba de b'ale wolo so kɔnɔ ale dun tɛ se ka da fiyewu f'a ka bɔ n'i dun bɔra n'i y'a kɛ i bɛ den sɔrɔ n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ planifier i ka ɲɛnɛmaya la denw ka cɛ jamuja ɲɔgɔn na n'i ye zonzan bo sɔrɔ zonzan zonzan bo n'i ye den kelen kun bo den kelen bila i da k'a kun i bɛ san kelen kɛ i tɛ den sɔrɔ n'i ye den fila bila i da i bɛ san fila kɛ i tɛ den sɔrɔ o y'a sɔrɔ tafosi t'i la farikololafɛn t'i la dɔgɔtɔrɔfɛn foyi ma kɛ k'i remplacer n'i ye den saba kɔnɔ i bɛ san saba kɛ i tɛ den sɔrɔ awɔ nin b'an balimamuso an dɔgɔninw an b'u dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ
Donc maintenant o kɔfɛ planification kɔfɛ ne bɛ cɛya fura de dilan ni zonsan ye cɛya bana bɛ cɛ o cɛ la ni ɲɛ ɲɔgɔn ye hali ni ma wolo ni cɛya ye ne bɛ cɛya bana furakɛ ka b'i farikolo la pewu ni kungo kɔnɔ zonsan ye a n tɛ fayida don o kan i bɛna wari caman yɛrɛ de di yan ni bana jugu min b'i la ni i bɛ lebulen bɛ ka tagama i sen kan n'a bɛ f'o ma ko cɛya bana n b'a furakɛ ka bɔ i la pewu ni kungo kɔnɔ zonsan ye o zonsan kelen in n'i bɛ fɛ ka kɔsigi dilan ni mɔgɔ y'i dabɔ ka dabari tiɲɛ ka tila ka lasigi a tigi ma zonsan si kungo kɔnɔ zonsan si ɲini i k'a sisi i k'a mugu kɛ i koliji la i k'i ko a la siɲɛ kelen pe ni juguya ni dabari fɛn fɛn b'i kɔ a bɛ tiɲɛ wa mɔgɔ bolo minnu y'a kɛ a bɛ segin o tigi ma sogolu ye min kungo kɔnɔ zonsan si kuwa sisi ka si caman ɲini ka bila tasa kɔnɔ k'a sigi tasuma sanfɛ n'a sisira i b'a susu ka mugu bɔ k'a k'i koliji la k'i ko a la siɲɛ kelen dabari o dabari n'a b'i ka bɛɛ bɛ cɛ siri o siri n'a b'i ka bɛɛ bɛ cɛ wa a bɛ tila ka segin a kɛbagaw ma a fɔ o de ma ko kɔsigi kɔsigi tɛ tɛmɛ ni dɔ ye an ka taa Il a Abidjan en d'autres Carrefour à Kouaba. Inch'Allah. Venez le voir, il est joignable au 07 97 97 17 85. En 16 Non. On va avancer. Inch'Allah. Voilà. Maintenant, monsieur. Vraiment, il va paraître. Oui. Suruku. Ni bɛ fɛ ka daw la sɔrɔ suruku ninnu a dɔɔni tigɛ dɔrɔn i k'a bila i mɔnituru la i k'i mun n'a ye ala bɛ sanga ni daw la di o suruku ninnu kelen n'i bɛ fɛ ka garisigɛ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka bɔ cɛw kɔfɛ ka bila ɲɛfɛ adama sɛbɛn papiye sanfɛ siɲɛ 12 o siɲɛ 12 suruku ninnu mɔsɔn dɔɔni tigɛ k'o bila a kɔnɔna na i k'a kuru k'a turu k'a kɛ sɛbɛnnen k'a bila i kun suruku yɛrɛ golo gansan dɔɔni tigɛ dɔrɔn k'o bila i kun f'i ka sa i t'a fɔ k'a di yan tigɛ tɛ diya fantan ni faama ye ala bɛ garisɛgɛ bɛ koto o koto la ala b'a ta masiw ma danfɛnw na min garisɛgɛ ka bon ni danfɛn bɛɛ danfɛn 12 suruku b'a la o de ye suruku ye i b'a dɔn ko duga n'an ta bɛ dilan ni suruku sen duga n'an ta n bɛ fɛ ka bɔ yan sisan ka taa kɔrɔwari dugu kɛlɛ la c'est kare tɛ na se dugu min na misali n'i bɛ fɛ ka bɔ yan sisan ka taa bɔndugu kare tɛ lase bɔndugu su in na fo sini sɔgɔmada fɛ donc ni suruku numansen ɲɛfɛ numansen n'o b'i bolo n'o baaralen b'i bolo i bɛ bɔ yan bɛɛ b'i ye sisan a tɛ heure kelen sɔrɔ mɔgɔ b'a fɔ ko ɲɛ b'i la bɔndugu dugukolo kan ne b'o dɔn suruku numansen na ɲɛfɛ a ɲɛfɛ numansen dɔnnifin kirikiri n fana bɛ dɔnni politique tɛ ne la quoi bon je suis pas là pour dire les choses par imagination ou bien hasardement ni dɔnni tɛ ne balo ne bɔ a la dɔnni dun tɛ mɔgɔ balo f'a finman kiri ka sɔrɔ i la e fɛ an ka kuma jumɛn kɛra ka tuguni i kumatɔ i sera fɛn dɔ ma o ye adama ye ka adama sɛbɛn mais a dɔ b'i bolo yan mɔgɔ bɛna tableau bɛɛ o ye adama sɛbɛnden parle de adama sɛbɛnden non bon kunnafoni minnu dira adama kan ka ban o b'a bɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ fɛn dɔrɔn ka bɔ cɛw kɔfɛ ka bila cɛw ɲɛfɛ lahara ko tɛ n'i nana adama sɛbɛnni ta i b'i cɛman ɲɔgɔn kɔfɛ ka bila o ɲɛfɛ awɔ hali ni nafolotigiya tɛ dakan na ni abudulala ni ka adama sɛbɛnnen bila i kun cɛ ta ko tɛ ne ko ne ta ne ko i ma adama sɛbɛn min na ko hɔn a diya fara goya kan ala bɛ mago ye Ramsès II la adama sɛbɛnni n tɛ kira n tɛ nabi ma a ma deli ka ci anw fɛ mɛ ni n fa ye ɲɔgɔn ye dugukolo sanfɛ a ye porte caman yɛlɛ o de ye ne ka fataw ye adamaden sɛbɛnni bɔra la maintenant solomana fana bɛ yen solomana safunɛ n'i bɛ fɛ ka nafolotigi kururu sɔrɔ ale tɛ dilan ka bila n'i nana de i bɛ n'i ka nafolo sara i bɛ sɔrɔ ka dilan k'i e yɛrɛ analyser e ni solomana jumɛn bɛ taa i ni solomana tasuma bɛ taa walima i ni solomana fɔɲɛ bɛ taa
walima e ni solomana bɔgɔ bɛ taa walima e ni solomana ji bɛ taa o 4 bɛɛ bɛ solomana la tasuma bɛ solomana la fiɲɛ bɛ solomana la ji bɛ solomana la bɔgɔ bɛ solomana la min ɲininka e ni solomana jumɛn bɛ taa donc ni solomana ni i ka doro lajɛ ni doro bɛ tasuma la solomana min bɛ tasuma ta mun kan k'o d'i ma. Mais avant tout ça, faut diagnostic de quel? Bien sûr, ne yɛrɛ de b'o diagnostic kɛ analyse kɛ gratuite ka sɔrɔ i ka ala deli min n'i y'o wari sara ka sɔrɔ k'o dilan ka di. Donc mon bɛ fɛ ka na Abidjan en fait. Oui. A bɛ se ka na Ramsès II voir. Il est actuellement à Abidjan, il peut être pas à Baba. Voilà, venez faire le diagnostic de votre vie. Ramsès II. Naam. Diagnostic de vie. Oui. A kuma fana bolo ye. O bɛ se ka. Vie diagnostic mɔgɔ si man kan ka bange ka sɔrɔ a sɔrɔ ma vie diagnostic yɛrɛ ni bangena sɔrɔ ka sɔrɔ a sɔrɔ vie diagnostic n'i m'a k'i yɛrɛ hali ni setigiya b'i da kana i tɛ k'a ye. Fɛn dɔ bɛ yen a b'i da kana fɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ fili k'a fɔ ko cɛ ko nafolotigi kunkolo yɛrɛ de bɛ ka sɔrɔ tata t'i bolo bilata t'i bolo parce que da sɔgɔlen don blocage bɛ yen n'e ma analyse kɛ blocage min b'i ka vie kɔnɔ a tɛ se ka wuli ka bɔ yen f'i k'i ka vie analyse k'a dɔn i ka vie diagnostic min bɛ kɛ n'i si hakɛ n'i ba tɔgɔ ye ne bɛ ka vie bɔgɔ la bɔgɔ qualité jumɛn n bɛ ka vie ji la ji qualité jumɛn n bɛ ka vie tasuma la tasuma qualité jumɛn n bɛ ka vie fɔɲɛ la fɔɲɛ qualité jumɛn ne bɛ nin fɔɲɛ qualité na n yɛrɛ ka couleur ye jumɛn ne dancogoya baara ye jumɛn ne bɛ nafolo sɔrɔ walima ne tɛ nafolo sɔrɔ ni dun tɛ nafolo sɔrɔ n'i kɔnna k'o dɔn i bɛ bayɛlɛmali kɛ walima ne bɛ baara min na ne kan ka nafolo sɔrɔ ne bɛ ka nin baara in kɛ a tɛ ne permettre ka nafolo sɔrɔ to k'a mara ni n tagara nin sira in kan n b'o baara in kɛ n bɛ nafolo sɔrɔ n b'a dun k'a mara ka kɛ milliardaire y'a la vie diagnostic de bɛ nin bɛɛ f'i ye n'i ye vie diagnostic consommé depuis bangena tɔɔrɔ min tun b'i kan ka na don min na fo ka taa se saya la tɔɔrɔ min bɛ yen an b'a bɛɛ sama k'a bɛɛ supprimer ka bɔ a bulala bi n'i ye vie diagnostic consommé ka ban k'i ka vie active f'i ka sa i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ diɲɛ la o de la n bɛ bɛɛ conseiller bɛɛ ka na vie diagnostic kɛ. Vie diagnostic bɛ kɛ yan kalan fana bɛ kɛ yan. Bien sûr. Mɔgɔ mako bɛ ka. Inscription ye 1311 n'i ye tɔgɔ sɛbɛn kɛ ka ban turabu kalan ka di i bɛ kalan o la tɔgɔ kalan ka di i bɛ kalan o la yiri kalan ka di i bɛ kalan o la danfɛnw yɛrɛ kalanni ka di kirisi kalanni ka di i bɛ kalan nin bɛɛ la. Ok waati ka dɔgɔ inshallah. Kuma kun cɛ. Fayida kun faya kun. Fayida kun faya kun ni bagan minɔgɔtɔ b'i bolo so kɔnɔ sisan i bɛ bagan mabɔ bagan na n'importe quel animal ou n'importe quel animal domestique ou bien sauvage min b'i bolo sisan hali n'a bɛnna nɔsi ma siyon fa ka sigi a kɔrɔ n'a y'a da don a la k'a kun wuli i bɛ sɔrɔ k'o ji tɔ in ta o ji tɔ in i bɛ t'o sigi i bɛ solomana sɛbɛn faya kun jate la o bɔ ni 260 ni solomana sɛbɛn 260 i b'o nasi k'a so faji la bagan min ji to a la i b'i ko a la siɲɛ 1 pewu i b'a dɔn ko san ka dugu jɛ sanni sini tilefɛla cɛ hɛrɛ min bɛna ko tɛ dɛ san ka dugu jɛ ala bɛ porte dɔ dayɛlɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen defo bagan ma deli ka wari sɔrɔ su fɛ o ka wari bɛ sɔrɔ tile fɛ dɔrɔn de mais n'i ye nin ko su in na i tɛ hɛrɛ wɛrɛ dafa su in na fo ala ka nin dɔ ci ma ka nin sɔnni min ka bon depuis baganma ni ɲɔgɔn sisan salamu alaikum. Oui. Merci beaucoup. Merci à toi. Merci de nous avoir reçus. Inch'Allah. Merci. Rappelons que quand Ramsès II à Abidjan, il a d'autres carrefours à Baba. Venez le voir pour diagnostiquer votre vie. Venez le voir pour tous vos problèmes. Il est là pour vous. Ramsès II. Et rappelons que son numéro est le 07 97 97 17 87. Le numéro est sur les commentaires de la vidéo. Donc, très abonnés. Merci d'avoir suivi notre émission et bonne écoute à vous. Merci. Merci.